Maa min ka jala bɛ bɛɛ ta ɲɛ bi, o ye Asimi Goyita ye. Asimi Goyita, Musa Tarawele tɛmɛnen kɔfɛ, Amadu Tumani Ture tɛmɛnen kɔfɛ, ale de bɛna kɛ général d'armée sabanan ye an ka jamana kɔnɔna na. Capitaine Bakari Goyita, o denkɛ don. Bi bi in na, a si bɛ san 44 na. Jala min n'a bɛna n'a don a kamankun na, Keba, o ye 5 étoiles ye. N'i ye Asimi yɛrɛ ta k'a lajɛ, Mali ale kɔnɔna na yan, sɔrɔdasi kalanw, a ye olu kɛ. Kalan fɔlɔw, olu kɛra Prytanée na, Katikaw fɛ yen, a bɛ fɔ yɔrɔ min ma Kulukorokaw fɛ yen ko EMIA. A taara kalan fana kɛ yen. A yɛrɛ sɔnna koyi ko a ka sɔrɔdasiya kalan kun fɔlɔ dafalen kɔfɛ sa, ko ale bɛ taa armée de terre la. Armée de terre bolofara min bɛ yen n'u b'a fɔ o ma ko blindé ale ni cavalerie, a y'o ta. Général d'armée Asimi Goyita, a y'i to o senfɛ sa, min ye a ka sɔrɔdasiya baara bɛɛ lajɛlen senfɛ, ale kɔni ma dɔwɛrɛ dɔn terrain sanfɛla kɔ koyi. Sɔrɔdasiw dun ko ko le terrain commande. Asimi, a ye baara kɛ an ka jamana kɔrɔnfɛ fan fɛ, Segu ni Moti mara la, a ye baara kɛ yen. San 2002 san, min ye Asimi ye, escadron min bɛ yen n'o ye 134nan ye, n'a bɛ f'o ma ko 134 escadron de reconnaissance de Gao, Keba, u y'a bila o kunna koyi. San 3 o kɔfɛ sa, a kɛra commandant adjoint ye 123e escadron de reconnaissance de Kidal. K'a daminɛ san 2008 na ka na se san 2010 ma, Asimi, ale ye sous groupement tactique min bɛ Mali ni Algérie dancɛ la, banbanciwale ni nijuguyawale kɛlɛli hukumu kɔnɔna na, u y'a a bila o kunna. Min ye narcotrafiquants ye, a y'olu fana kɛlɛ kɛ. O waati in fana tɛmɛnen kɔfɛ, min ye deuxième compagnie ye, n'o bɛ dɛmɛ ta ka ɲɛsin 37e régiment ma, transport, a ye o kɛ san ba fila ani san 2011, san 2013. A kɛlen ka kalan caman kɛ, ka jɔyɔrɔ caman sɔrɔ Gawo kɔnɔna na, Kidali kɔnɔna na, Menaka kɔnɔna na, Tesaliti ani Tumutu, Segu ni Moti. O de la sa, san 2014, a yɛrɛ ko sa ko ale bɛ don force spéciale la koyi, Keba, volontaire. Volontaireya in hukumu kɔnɔna na, Asimi, sanayɛlɛ kalan min bɛ sɔrɔdasiw ka gun kan, n'a bɛ f'o ma ko breveteli, enseignement supérieur militaire, a y'o kɛ. O de kɔfɛ sa, min ye jɔyɔrɔbaw ye, o taara ka d'a ma sɔrɔdasiw ka gun kan: officier centre opérationnel interarmes de l'état-major général de l'armée, a y'o kɛ koyi. Chef de division opération de l'état-major armée de terre, Keba, a y'o fana kɛ. Min ye novembre kalo san 2015, min ye général d'armée Asimi Goyita ye, a taara ka bila min ye sɔrɔdasi minnu bɛ yen n'olu ye force spéciale ye, olu ka coordination hukumu kɔnɔna na, ministre de la défense y'a ta k'a di ministre de la sécurité ma. Keba, Radisson bingali min kɛra, Asimi n'a ka cɛdenw, olu de taara mɔnɛ bɔ an na k'o maaw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ k'u kɛ saw. Min ye Radisson yɛrɛ, ka tila k'i jɔ a jɔyɔrɔ la. Asimi tilalen kɔ o la sa, a kɛra unité opérationnelle autonome, bataillon de force spéciale min bilara Sofarakaw fɛ yen, Mopti marabolo la, a ye o ɲɛmaaya kɛ. A y'i t'o la, min ye commandant de bataillon de force spéciale des centres d'aguerrissement sɔrɔdasiw tɔgɔ la, a y'o fana baara kɛ. A ka nin sɔrɔdasiya wulikajɔba in senfɛ, Keba, min ye Asimi ye, faso kanu, faso tin, jamana yɛrɛ kɔnɔna baara, fasodenw ka jɔrɔnakow, maaw n'u bolominɛnw bɛ se ka kisi cogo min, Asimi ye nin kɛ a taala ye koyi. A tɛmɛna yɔrɔ o yɔrɔ, a ko Mali, a ko faso, a ko jamanadenw. N'o y'a sɔrɔ a y'i se bɛɛ lajɛlen kɛ jamana kɔnɔna na, Keba, kɔkanna na fana, min ye Nations Unies ka bolofara min kun bilara ka taa Darfurukaw fɛ yen Sudan, a taara yen, a ye zole da ye. O kɔfɛ sa, min ye cours d'application école de train na Faransikaw fɛ yen, min ye Asimi y'o, a y'o kɛ koyi. Cours fana, n'o o ye kapitɛniya ye, k'o kalan fana kɛ. Opération spéciale min bɛ se ka nijuguyawale ni banbaanciwale kɛbaaw kɛlɛli kɛ, Keba, a taar'o kɛ Alimaɲikaw fɛ yen. Min ye école d'état-major du Gabon, a tɛmɛna o fɛ ka sɔrɔ sa, min ye force spéciale ye Tartan en Floride, États-Unis kaw fɛ yen, Keba, a taara kalan kɛ ninnu bɛɛ lajɛlen na. Asimi, min ye utukalo tile 18 san 2020, ale taara sa ka kɛ CNSP ye, o ɲɛmaaba ye, n'o ye Comité national pour le salut du peuple ye. O la sa, u y'a ta k'a kɛ jamanakuntigi dankan ye, min ka baara bɛɛ lajɛlen kun bɛnnen don kɛlɛbolo kow ɲɛnabɔli ma an ka jamana kɔnɔna na. Kabini juin kalo tile 7 san 2020 kale, san 2021, Keba, général d'armée Asimi, ale de taara sa ka kɛ Mali ɲɛmaa ye, n'o ye furancɛla fanga ɲɛmaa ye, wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa fana don. An ka jamana kɔnɔna na yan, a bɛ fɔ min ma sa ko grande croix de l'ordre nationaux, o b'a bolo. Min ye croix nationale fana ye, o fana b'a bolo. Médaille de guerre, médaille de grand officier, ordre national du Mali, a ye ninnu bɛɛ lajɛlen sɔrɔ. Min ye Asimi ye, croix de valeur militaire, o b'a bolo. Médaille de sauvetage b'a bolo, médaille de mérite militaire, médaille de commémorative de campagne, médaille d'honneur de la police b'a bolo, ani sapeur pompier, ale ni médaille protection civile, o fana b'a bolo, ka taa fara médaille de mérite sportif ma, ka taa fara médaille de mérite sportif k'o fana fara a kan. Min ye Asimi ye, diɲɛ fana kɔnɔna na, Keba, maaw ye danaya d'a kan koyi. Burukinakaw ka ordre de grand croix, o bɛ a bolo, ale ni Niger ta. Médaille de défense française échelon or, o fana bɛ a bolo, ka taa fara Nations Unies, o ye jɔyɔrɔ min d'a ma Darfurkaw fɛ yen, a ka kɛlɛ min n'a taara o kɛ yen. Bi bi in na, maa min bɛ yen ni ale ka jala b'an ka sɔrɔdasi bɛɛ ka jala ɲɛ, a bi kɛlɛ dɔn, kɛlɛ taabolo a b'o dɔn, wulikajɔ ni cɛsiri mun kan ka kɛ wolomasiri tabaw ka gun kan, a b'o dɔn, marafa ye mun ye, kisɛ bɛ ci cogo di, opération bɛ kɛ cogo di, maaw kan ka wulikajɔ kɛ cogo di, fɛɛrɛ ni dabali jumɛn kan ka sigi. O de la, ani Sadio Kamara, u ye baara caman kɛ, ka fara min ye colonel Maliki Jaw kan, min ye Modibo Kone ye, ale ni Ismaila Wage. Keba, Asimi Goyita ko ka min fɔ maaw ye, silamɛ don, han, a furulen don, denw b'a bolo. Wa min ye diinɛ ye, alamisa o alamisa, ntɛnɛn o ntɛnɛn, Keba, a bɛ sun. Donc an bɛ se ka min fɔ, maa min bi ni a b'an ka sɔrɔdasiw bɛɛ ɲɛma, n'o ye colonel Asimi Goyita ye, ale de ka bugunatigɛ belebelebaw an sera ka minnu sɔrɔ a kan, o ye nin ye, k'a yira bɛɛ la fana k'a fɔ ko min ye maa kofɔlen ye, Keba, n'a n'i bɛnna min kan, a b'o kɛ dɛ. O kelen kɔni, o fɔ fan bɛɛ fɛ k'aw y'a bila nin kan kan, e de bɛ se ka jɛngɛ, sinon ale kɔni, ayi. N'a ni maa maa ye layidu di ɲɔgɔn ma, a b'a datu i la. Wa sɔrɔdasiw fɛ yen fana, aa, Keba, ja cɛ, a bɛ balontan fana kɛ. I ɲɛ b'a la, numankuru don, han. Aw dun bɛ gosew dɔn, e yɛrɛ ye balontan ko kalama. Gosew, olu jɔyɔrɔ balontan ko la, o dogolen tɛ maa la. Wa galabu, o fana ka kɛnɛ. An sera ka min sɔrɔ furancɛla fanga ale ɲɛmaa kan, ale min ka jala bɛ sɔrɔdasi bɛɛ ta ɲɛ nin waati in na, o de ye nin ye. Keba, an b'a fɔ sa ko min ye Asimi ye, danaya min dara n'a tɔw kan, o ka minɛn fa halisa. Jamanadenw miirinaw minnu ye min ye, degun minnu bɛ jamana kɔnɔ, gɛlɛya minnu bɛ jamana kɔnɔ, maaw bɛ ka laɲini minnu kɛ, u k'u jija a bɛɛ lajɛlen, Keba, a ka se ka sira sɔrɔ.